foli ani tanu ni waliɲuman amo tako di zikiri prisi filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma cɛ ani muso denmisɛn ani makɔrɔba ka fɔ aw bisimila aw dansi aw dan kana a ka émission mani kan n'o ye yiri kɛnɛ émission bɛ ka balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Sila Galonjɛ ni professeur bɛ jɛ a kɛ ɲɔgɔn fɛ belebeleba n'Ala sɔnna ma ale kɔni tɛna présentation k'ale la parce que diɲɛ kɔnɔ bi kabi émission daminɛna ale kunkolo ma ye dɔrɔn mɔgɔw b'a fɔ ko nin ye cɛ dɔ ye professeur Makan Sise n'Ala sɔnna ma assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni an sigila an ka yiri kɛnɛ kan kosɛbɛ ina an ka don an ka thème kɔnɔ foli de kanubɔ fɔlɔ alhamdulillah Sila an bɛ foli ta ka ɲɛsin an kanubaga bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnama minnu sɔgɔ mɛ zikiri prisi la ni waati in na o kɔfɛ an bɛ yɛrɛ fo kɛ yɛrɛ waleɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ foli ta ka ɲɛsin zikiri prisi yɛrɛ promoteur ma an b'an ka cameraman fo n'o ye Seydou ye o kɔfɛ an ti ɲina an bɛ kanubaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnama an ka tungarakɛw an b'o fana fo ko waleɲuman alhamdulillah ni foli ka kan wa bɛɛ lajɛlen foli laminɛ morikɛ bi ta babu an t'a bila dagirinda la kosɛbɛ ni ye yiri min ta kɛrɛnkɛrɛnnenya ni bɛ fɛ ka kuma kan parce que ni mɔgɔ ma ɲɛ k'i bɛ fɛn ɲininkali kɛ a ɲininkali kɛ mɔgɔ la min b'a dɔn e de y'a ɲɛɲini e de b'a ɲɛdɔn an yiri min ta kɔɔri ni tubabu ko coton yala kɔɔri o nafa dɔ bɛ kɔɔri la wa k'a kɛ ka adamaden garisigɛ saniya ka wari d'i ma alhamdulillah Sila i da magara kɔɔri mun na n'i ye professeur yɛrɛ ɲininka ne b'a fɔ maa binnen k'a wuli mɔgɔ sirilen ka siri foni mɔgɔ halakilen o bɛ moriya la o bɛ maa halaki yɛrɛ e bolo mana don diɲɛ ko o ko la o ko ti ɲɛ ka adamaden to degun gɛlɛn kɔnɔ k'a sama ka bɔ a la kɔɔri de ka teli a la hali muru ka fabuyita mun filɛ n'u b'a baara i b'a ye ni karamɔgɔ y'a d'i ma u b'a f'i ma ko cɛ ko taa kɔɔri kala ɲini ko k'a kalimi secret ba dɔ de bɛ kɔɔri la fini n'a nɔgɔra safunɛ de bɛ kɛ k'a ko k'a jɛ adamaden ni mɔgɔ dolo tiɲɛna u y'i siri k'i la ka mɔgɔninfin k'i ka ko bɛɛ ɲagami parce que u bɛ yen siri qualité dɔw bɛ yen n y'a f'i ɲɛna n ko n'u ye adamaden u bɛ se k'i ka ko bɛɛ ɲagami ni mɔgɔw ka ko yɛrɛ sera datuguni ma k'a fɔ i ye morinasi caman kɛ i ye ala deli baara caman kɛ i ma résultat y'a la i ye sagaw fa sarakatiw bɔra la ne bɛ dalo mun dɔn dɔnnifin kɔnɔ dɔnnifin tu bisimila de ko don k'a kɛ a ti yɛlɛma k'a k'a kɛ waati la o ye kɔɔri de Allahu Akbar Sila kɔɔri safunɛ dɔ bɛ ne bolo safunɛ damadɔni bi fara a kan ale safunɛ n'a safunɛ bɛ dilan i bɛ safunɛ wɛrɛ de ɲini nka an réseau don an t'o safunɛ fo bɛɛ k'a mɛn o ye gindo ye i bɛ safunɛ dɔ de ɲini n'i ye safunɛ damadɔni ɲini an bɛ sɔrɔ k'an yɛrɛ ka safunɛ an bɛ fɛ k'a ni safunɛ mun fara ɲɔgɔn kan an yɛrɛ bɛ t'o safunɛ san n'an y'o safunɛ san Sila kɔɔri baara cogo dɔ bɛ yen ni kalo sara kalo juma fɔlɔ n'a y'o jɛ kalo juma laban n'i ma baara o kɔnɔ dalu tɛ se ka ɲɛ kalo ni kalo satɔ filɛ nin juma laban mun bɛ kalo kɔnɔ n'i ma baara o la walima kalo sara juma fɔlɔ min bɛ kalo kunbɛn n'i ma k'o la dɔrɔn a tɛ ɲɛ o kɔɔri a safunɛ de b'an bolo safunɛ in fana Sila dɔw bɛ se ka siritigɛlan dilan ka d'i ma i b'i ko a la a b'i ka siri tigɛ koyi i yɛrɛ b'a ye waati min na i bɛ safunɛ koli kɔnɔ vraiment i yɛrɛ b'a ye i fari bɛ walanwalan i kan i b'a ye o tile filanin i b'a ye kow bɛ commencer ka dayɛlɛli daminɛ i ka ko la mais sɔɔni dɔrɔn u bɛ tila k'i susu fo yɛrɛ bɛ tila k'i yɛrɛ ɲininka ko est-ce que ko siritigɛlan ko tiɲɛ b'a ko la siritigɛlan dɔ bɛ yen i b'a ko o siritigɛlan bɛ waati de kɛ siritigɛlan dɔw sigi bɛ waati de kɔnɔ siritigɛlan dɔw yɛrɛ fana bɛ yen i b'ale ko n'i y'a ko n'i ma to ka a renouveler i bɛ taa sɔrɔ date dɔw bɛ yen waati bɛɛ f'i ka to ka taga ni ka segin k'a kan n'i ma taga ni ka segin k'a kan i b'a ye a bɛ i kɔnɔ k'e kolen don ka sɔrɔ i ma ko o bɛ se k'i susu k'i ka ko tiɲɛ mais kɔɔri siritigɛlan n'i y'ale dilan k'a di adamaden ma a tigilamɔgɔ n'i ye cɛ ye cɛ bɛ san 40 cɛ sigi bɛ Adama Hindu de kan cɛ bɛ san 45 de kan mɔgɔ ka dabali tɛ se bon alpi ale safunɛ fana n'an b'ale ne b'ale safunɛ ni professeur b'ale safunɛ di mɔgɔ o mɔgɔ ma ale safunɛ dilannen bɛ kasa ta n'a dama di awɔ ale safunɛ an kɛ bɛ k'ale dilan k'a kɛ enveloppe kɔnɔ cɛ kelen safunɛ kun 3 bon a safunɛ fana ale safunɛ tɛ k'o don bɛɛ kɔɔri safunɛ siritigɛ safunɛ min b'an bolo a safunɛ tɛ k'o don bɛɛ k'a fɔ ko an b'a ko bi sini b'a ko i n'a fɔ ka tile 7 kɛ safunɛ koli kan ale tɛ k'o ta ale bɛ k'o juma dɔrɔn de
ni juma sera bi i bi safinɛ kelen ko juma o bi ko bi juma a koli la i b'a ko sɔgɔma i b'a ko sufɛ o y'o bannen i t'o safinɛ ko tuguni o safinɛ ka baara bannen ni juma wɛrɛ bɛ nalen tuguni i b'o safinɛ kelen wɛrɛ ta tuguni i b'o ko sɔgɔma i bi ka ko fana ko sufɛ ni juma kun saba dafara ka ban si la i bɛ kabako min ye safinɛ in kɔnɔ k'i tɔ koli la dabali mɔgɔ minnu ɲɛmɛ ka dabali yɛrɛ kɛ e yɛrɛ ka ko la k'i bi k'i ka ɲɛnamaya yɛrɛ datugu a dɔw la n'i y'a safinɛ koli daminɛ i bɛ commencer k'olu dɔw ye sukola fɔlɔ kelen si la a jumakun saba kɔnɔ o t'i bɛ tile 21 ma o tile 21 kɔnɔ hali ni mɔri nɛgɛwalantigi tɔgɔ jigin a ka nɛgɛwalan kɔnɔ a bɛ sunɔgɔ k'a to wurudi la ni maa mun ye a ŋaniya sa k'a bɛ taa dabali dɔ k'i la ni mɔbili ma binna a bɛ kasara dɔ sɔrɔ a faamuyara ale safinɛ in kun tɛ di bɛɛ ma ni masakɛ kun bɛ sigi masakɛya la walima dugutigi kun bɛna sigi dugutigiya la walima i kɛra alimami ye kun bɛna sigi alimamiya la an ka fɔlɔ i b'i sɛnsɛn ka se dɔnnibaga dɔnnifiɲɛlaw fɛ yen dalu dɔ bɛ yen o ye moriya ye dalu dɔw ye cɛ 30 dalu ye dalu dɔw bɛ o ye turabu dɔnni ye mais dɔnni dɔw bɛ olu ye tu bisimila ye a bɛ kɛ waati yɛlɛma an ka farafinna dɔnnikɔrɔ fɔlɔ don an ye nin sɔrɔ an ka mɔgɔkɔrɔba minnu bolo hali sini olu t'u ta kɛ kalo mana jɔ u b'a jumakun saba ɲini ka se k'a safinɛ ko n'o ye kɔɔri siritigɛla ye ni ala sɔnna inshallah mali kɔnɔ mali kɔ kan i n'a fɔ a yɛrɛ bɛɛ bɔra k'a mɛn cogo min na professeur Makan Sise a kan bɛ ka safinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen de dilan kɔɔri la n'a base ye kɔɔri ye o de kama an ye kɔɔri jiri tabi ka kuma o kan a safinɛ a dilannen bannen bɛ yen wa kosɛbɛ professeur kosɛbɛ si la a dilannen bannen don parce que ni an y'an yɛrɛ ni labɛn kɛ an ye jateminɛ kɛ mɔgɔ 100 de bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ bɛ kɛ dɔw la kosɛbɛ mais i bɛ taa sɔrɔ n'u ye wari sɔrɔ wari bɛ bali ka taa u tɛ taa cogoya la u bɛ dɔw yɛrɛ bɛ yɛrɛ olu yɛrɛ waati bɛɛ olu yɛrɛ ka ko datugulen don donc an ye nin safinɛ labɛn o de kama parce que mɔgɔ bɛ ɲɛna fɛn dɔ de kɔ an ka wari ɲini ye tiɲɛ ye an ka ala wele kɛ mori ka ɲɛ nafolotigi o ye tiɲɛ ye mais nka n'i ɲɛna n'a ka siritigɛla ɲɛnama ɲini k'i ko u b'i mago sa i sigilen si la i bɛ taa mɔgɔ dɔ sɔrɔ a bɛ bitigi kɔnɔ a bɛ bitigi dayɛlɛ ka si ka sunɔgɔ di dɔ bɛ i bɛ taa sɔrɔ depuis ale yɛrɛ ye Mali bila ka taa tunga la ale yɛrɛ ma hɛrɛ y'a ɲɛ la tuguni mais a bɛɛ tɛ se ka kɛ ten gansan ye e bɛ tunga la e bɛ extérieur la i bɛ taa sɔrɔ e fakɔrɔba dɔ bɛ yen o kɛ mɛ ka taa e siri gongoro dɔ la ko n'ale ye wele diɲɛ nafolo kama o nafolo ka sɔrɔ o wari min sɔrɔ gongoro tɛ foni bon ni gongoro ma foni e dun sirilen don bon o siri bɛ taa ji e yɛrɛ ka garijɛgɛ kan i b'a ye i ka ko foyi tɛ ɲɛnabɔ hali ni mɔgɔ dɔ bɛ n'a nafolo ko kan n'o ko k'a b'a ko kɛ a tɛ kɛ maa caman bɛ ka kule tunga la m'a fɔ ko moriya ɲuman ka dɔgɔ mais maa caman bɛ ka kule tunga la gɛlɛya fɛ n'i ye siri bɔ a la mɔgɔ 100 bɛ k'a yɛrɛ o kama dɔnnibaw b'a dɔn mɔgɔ ye kalan kɛ n'anw ye tile 3 tile 4 kɛ ka sɔrɔ a ma ko daga dɔ la ou bien ne yɛrɛ ma ko c'est à dire ne ka juma dɔ ban ka taa juma dɔ la ou bien ka kalo dɔ don ka taa o kalo ban ka sɔrɔ ma ko n ka kɔɔri la non m'a fɔ n ko ma labɛn hali bi ale de ye n'i y'ale kɛ kana cɛ kɛlɛ nka ni mun y'i kɛlɛ o b'a ye kana fɛn fɔ maa ma nka mɛ ni mun y'i siri o b'a ye jugu bɛ se ka maa siri ka to k'u kunkolo dɛnni k'a lajɛ cɛ in ka ko bɛ cogo di nka o bɛ tila ka n'a ye a bɛ taa di olu de bɛ jigin olu yɛrɛ dama ka kari ɲɔgɔn na dɛ bon kɔrɔ de b'a kɛ ni ala sɔnna ni ala sɔnna ma mali kɔnɔ mali kɔ kan mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ fɛ ka dɔ sɔrɔ nin safinɛ na i bɛ professeur wele a ka nɛgɛjuru sira la numéro in bɛ ka tɛmɛ a ka jaw ɲɛfɛ minnu bɛ mali kɔ kan aw bɛ négatif kɛ 00223 77 18 13 94 n'i y'o kongo i ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ e kan k'i ta sɔrɔ cogo min na professeur b'o f'i ye komi wagati la ko don a kan ka utiliser cogo min na a bɛna olu bɛɛ lajɛlen ɲɛf'i ye n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira la ni ala sɔnna ma professeur ni ne tun b'an bolo bi k'a di kanubagaw ni filɛbagaw ma n ye dansigi bi émission na yiri kɛnɛ i bɛ dugawu k'an bɛ bi taa kun an b'a fɔ allahumma salli ala al-mawsufi bil karami wal judi sayyidi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin